Filɛbagaw an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka barikada k'a fɔ ka dan a ka kunnafoni kɛnɛ kan Actubet min bɛ tali kɛ bɛn ni kiliyan kuma o kibaruyaw la minnu bɛ kɛ Mali kɔnɔ farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ a y'aw bisimila ta ko 134 o kɛnɛ kan bakurubaw olu filɛ nin ye Mali la FNPC kunbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ min bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ lahalaya kan maaw ka wulikajɔ an kelen-kelenna kan ka mun de kɛ ka kɛɲɛ ni nin wulikajɔ ninnu ye fɛn minnu kɛlen kɔ la an bɛna ɲɛfɔli kɛ o la min ye Mali la hali bi min bɛ tali kɛ waati minnu bɛ yen nɔ n'o ye waati gɛlɛnmanw ye mun b'a to an kan ka se ka dɔ fara an ka cɛsiri an wulikajɔw kan walasa fɛn dɔw bɛ yen nɔ ka se ka kunbɛli kɛ o la o ko dɔw kɛla Bamakɔ yan nɔ an bɛna ɲɛfɔli kɛ min na FNPC kun bɛ a ko kɛnɛ kan Kɔrɔkaw fɛ yen nɔ ka kɛɲɛ ni seliba ye min bɛ tali kɛ silamɛw ka seliba la n'o b'a fɔ ma ko safa seli kɔni wulikajɔw kɛla Kɔrɔkaw fɛ yen nɔ fɛn minnu k'o la an bɛna ɲɛfɔli k'o la ka fara min kɔni ye an ka jamana kɔkan kibaruya wɛrɛw kan n'o bɛ tali kɛ kunnafoni senatiw ye olu de bɛna kɛ ka nin dun kibaruw dafa a kana taa yɔrɔ la a ye to filɛli la olu bɛna k'a ye sɔni. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na ka kɛɲɛ ni tarata ye mai kalo tile 19 san 2026 FNPC kɔni ye kunbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ min bɛ yen nɔ n'o bɛ wele bila sigidalamaw ma kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛna wele ko bɛn kɛnɛ ka kuma di sigidalamaw ma u ka se k'u ka hakililaw di barodakun kun bɛ min kan an kelen-kelenna jɔyɔrɔ ye jumɛn ka kɛɲɛ ni an ka jamana yɛrɛ ka lahalaya an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi kunbɛ in kɔni kɛla sababu ye min ye dɛmɛbaw ye ka taa se maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ye kunnafoni dilaw ye ka taa se denmisɛnnin sifin jɛkuluw ma ani fasoden ŋanamasumalen olu ka tɔn ani jamana dɔnnibagaw olu ka tɔn olu bɛɛ lajɛlen kɔni da donna baro la hakilila falen la an kelen-kelenna jɔyɔrɔ ye jumɛn ye fasoden ɲumanya siraw la an bɛ don min na i n'a fɔ bi walasa ka se ka bɛn ni keleya k'u kolokolo an ka jamana kɔnɔ min ye kuma kɔni banbala fɛn min kan o de an kelen-kelenna jɔyɔrɔ janko kunnafoni minnu bɛ yen nɔ n'o ye kunnafoni siraw ye bi walasa bɛn ni keleya bɛ se ka bama an ni ɲɔgɔn cɛ an ka bɛn kuma fɔ ka bɛn waleyaw ka olu kɛ min ye kɛnɛ kan kumatigi min tun bɛ n'a bɛ wele k'a fɔ Kanda Tandina ale kɔni sinsan k'a fɔ min ye ko bɛɛ lajɛlen la gɛlɛman ye an bɛ waati min na an kana min kɔni ye fɛn wɛrɛ bila ɲɛfɛ an ka tiɲɛ dɔrɔn bila ɲɛfɛ o bɛ kɛ sababu ye fɔtaw ni kɛtaw bɛɛ lajɛlen la a bɛ kɛ sababu ye fɛnw bɛ se ka sabati sɔrɔ hakilila falenfalenw kɛla maaw ni ɲɔgɔn cɛ janko an bɛ don min na i n'a fɔ bi adamadenya kɛcogo ɲuman kan an kelen kan ka wulikajɔ min kɛ fasoden ɲumanya la an kelen kan ka wulikajɔ min kɛ walasa an bɛ se ka kɛ maa ye maa min bɛ faso denw an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ hakilila faso bɛ se ka jɔ cogo min na kuma kɛra nin bɛɛ lajɛlen kan min ye FNPC ale kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni tɛ to kɔ a ko la sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen kuma ɲɔgɔnya sigidalamaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni kelenya sabatili Mali bɛɛ lajɛlen ye k'olu kɔni bɛ o baara la sanga n'a ka waati. Hali bi Mali la min bɛ tali kɛ alamisa mai kalo tile 21 san 2026 FNPC kɔni yela kunbɛ dɔ kɛnɛ kan Centre national de coordination du mécanisme d'alerte précoce et de réponse aux crises n'a damasurunya k'a ye SENAP ye olu kɔni o sigi kɛrɛnkɛrɛnlen min kɛla SENAP la o tun bɛ boli fɛn min kan ni maa ye ko ye ko min bɛ yen n'o ye faratimanko ye o bɛ se ka fɛɛrɛw ni dabaliw kɛ cogo jumɛn ka maaw lasɔmi ka maaw labɔ a ko kalama ko in bɛɛ lajɛlen kɛla min ye Danemark olu ka minisiriso min bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ kun ye ɲɛnabɔ u ka baarabolo min bɛ yen nɔ ni o bɛ programme FAMACD o kofɔ min kɔni ye kɛnɛ kan an ka jamana kotigi caman olu tun bɛ kɛnɛ kan ko ɲɛnabɔlaw ni dɛmɛbaw ka taa se jɛrɛjɛkulu fasoden ŋanamasumalen olu ka tɔnw ma fɛɛrɛ ni dabaliw de kɔni jirala fɛn minnu bɛ yen nɔ ni lajɛ bɛ se ka kɛ olu la bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati cogo min na an bɛ se ka gɛlɛya kunbɛn cogo min na janko min ye jatigɛ wale ye ani u n'a ɲɔgɔnko waleyaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunbɛn cogo min na baaraw kɔni kɔnɔna na hakilila falenfalenw kɛla janko an bɛ don min na i n'a fɔ bi fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlenw jumɛn bɛ se ka kɛ ni maa min ye gɛlɛya ko i bɛ se ka maaw lasɔmi cogo min na joona joona fɛn minnu fana kɛla maa wɛrɛw fɛ n'u ye jaabi ɲuman sɔrɔ o la olu fana ye o misaliw jira a ko kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ don o don an ka se ka dɔ fara o yangaw kan walasa adamadenya sɛgɛsɛgɛliw ni fɛn wɛrɛ minnu bɛ tɛmɛ o siraw kan ko gɛlɛn minnu bɛ yen nɔ olu bɛ se ka tamasiyɛn bɛ se ka dɔn cogo jumɛn an ka jamana kɔnɔ walasa basigi bɛ se ka sabati cogo min na an ka bɔ farati dan kan an ka Mali kɔnɔna na kuma kɛra nin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan Kodiwarikaw olu fɛ yen nɔ ka kɛɲɛ ni jamanaw ka wulikajɔ ye ka kɛɲɛ ni seli yɛrɛ koɲɛw ye seliba min bɛ yen n'o ɲɛnamaya silamɛ diinɛ maaw fɛ ka kɛɲɛ ni tarata ye n'o bɛnna
mɛ kalo tile 27 ma silamɛ diinɛ ma olu kɔni seliba o ɲagari min ye cardinal min bɛ chrétien diinɛ archevêque d'Abidjan olu tɔgɔ la o kɔni ye foli ta bila ka ɲɛsin silamɛ diinɛ maaw ma k'a fɔ seli ala ka seli diya ala ka laɲiniw sabati a ye a banbaa kan ko diinɛ kɔni ye fɛn ye min bɛ yen nɔ n'a kan ka bɛn ni kelenya sabati n'a kan ka kan bɛɛ ale ni basigi la ti an ka jamanaw kɔnɔ ko an ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn fɛn ye kuma ni turumaw ye mun bɛ se ka ni gɛlɛya ani ɲɔgɔn cɛ mun bɛ se ka ni farafarali ye mun bɛ se ka na ni ko gɛlɛnw kɛlen ɲɔgɔn na ko an ka bɔ olu kɔnɔna na o kelen senfɛ seliba mun ye wulikajɔ dɔ kɔni kɛla Abijankaw fɛ yen nɔ Tiraji-Vilikaw olu ka misiri la Mohamed 5 o kɔni ye kunbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ kunbɛ min bɛ yen n'a silamɛ diinɛ maaw ani chrétien diinɛ maaw fara ɲɔgɔn kan ka hakilila falen kɛ adamadenya bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn gɛrɛfɛ cogo min na k'a sɔrɔ a ma kalakari maa la o bɛ se ka kɛ cogo min na ani sabati ni wulikajɔ fɛn bɛɛ kan ka kɛ jamana yɛrɛ ye walasa jamana bɛ se ka to a yɛrɛ kolo la ani ka fanga kuraw sɔrɔ kumakɛla u bɛɛ lajɛlen k'a ko kɛnɛ kan wa o de b'an taa kunnafoni senateliw la. Kunnafoni senateliw bɛ taa n'an ye min Nizɛrikaw fɛ yen u ka duguba kɔnɔ Ɲame kunbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛla yen nɔ adamadenya hakilila falen kɛla ko caman kan janko fɛn min bɛ yen nɔ n'an bɛ se k'an yɛrɛ bɛrɛbɛn ni waati gɛlɛn fɛɛrɛw ye janko sigidalamaw mɛkalo tile 19 ka taa bila tile 21 na Finpeace kɔni tun b'a ko kɛnɛ kan hakilila falenw kɛla maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ n'olu ka kun bɛ min ye u kun dimina jamana kɔrɔ n'u kun bɛ bolo wɛrɛw kan olu ka se ka segin ka na adamadenya don o don adamadenya kɛcogo ɲuman kɔnɔ o ko bɛ se ka kɛ cogo min na kuma kɛra nin bɛɛ lajɛlen kan a ko labɛnna Niger jamana faamaw fɛ kunbɛn in kɛnɛ kan min kɔni ye maa caman ye minnu ye kotigiw ye a ko siratigɛw la olu kumana Finpeace kun bɛ kɛnɛ kan hakilila minnu ni fɛn wɛrɛ minnu bɛ a ye baara minnu kɛ a ko siratigɛw kan ale kɔni ye o hakilila ninnu ani o jaabiw bɔ ko bin min bɛ se ka kɛ misali ɲuman ye a y'a jira fana min kɔni ye maa minnu bɛ yen k'a fɔ olu ye kɔlɔlɔw olu sɔrɔ minnu bɛ yen k'a fɔ olu ye u n'a ɲɔgɔn fɛn wɛrɛw sɔrɔ minnu fana bɛ yen nɔ ni olu bɛ don o don baaraw la u kɔni ka dɛmɛ bɛ ka taa olu ye walasa jamana ka kolosuma ani a ka sabati u ka se ka kɛ fɛn ye fɛn min bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ka ŋunafan ye hakilila falen ani hakilila jiraw kɔnɔna na a kɛra sababu ye ka yiri da ko wɛrɛw kan i n'a fɔ fɛɛrɛ jɔnjɔn min bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ kuntagalajan ye walasa bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati an ka gun kan yan nɔ farafinna wa de fana bɛ dan sigi an ka bi min ye kunnafoniw na an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn seliba an bɔr'o la sisan an bɛ a fɔ aw ɲɛna k'aw san bɛɛ ala ka san caman jira an bɛɛ lajɛlen kɛnɛ na ala k'an ka jamana basigi ala k'a kolosuma ala ka hɛrɛ kɛ Mali ani farafinna jamanaw ani diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen a k'an bɛɛ sigida wɛrɛ hakɛto b'o kan